لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك. أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وآله عباد الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ambade TV Shirfila la jabaw aw munutun siglendo kani sanga belebele inkono agent Shirfila tamadew uluka kunafoni dili kene no yanga hijide barkaman nuye samba fla ani tan konontola o wati inde selenfle amba fo aw bismillah. Ama la doniya ka fo agent Shirfila tamadew utlalendo kulukulu chogoya mina akulu flana ulu wilila kauka tawafu ke nifogata se uka safani marwa boluma o bara bela jelen banen kofe Shir TV Shirfila tamade mimbe buya jagle kulubali aye kuma galamani tenkun ula uye femi ye uke o lakali min lakalla uye uke o dabo ula femi bora o bara kono ange jeko bara o sheria nyon fe. Bon ne famia min sorala famia bade be Shirfula la parce que en changi mindo mo dalembe a tutti ke bakala mi e Sirifou Ousmane Madan Haidara ate kolankolonke amadele ka kolankolonke donc aleka en change dilale mo table kuna ko kolankolombe ye o kono an ko nale kabini kata Madine kana blaya amatoro foye ala ni herete ani kuna fonu nyuma ani kodon an ye ode yala sisan ndebe mi fo ne yere bakun ni y'a to ne ta la ne sebe mɔgɔ la n'u bɛ na hiji la n b'a fɔ i ka na Shirifula la parce que munna a lafiya ka bon i bɛ kunnafoni caman sɔrɔ fɛn caman dogolen bɛ i la i bɛ olu ye bon ka sɔrɔ n'i ma na Shirifula la a ka ca la i tɛ ninnu dɔw ye quoi bon vraiment ne bɛ foli kɛ u ye ani tanuni ani foli banbali n b'o kɛ sirifikɛ ye min ye Sirifou Ousmane Madan Haidara ale min ye nin ko in sababu ye vraiment n bɛ foli k'a ye ka dugawu k'a ye ala ka sijan ni kɛnɛya d'a ma a n'a ka denbaya bɛɛ ani lafiya hakɛto bɛ nin kan. Bon depuis an yɛrɛ sera Médine fo ka na se yan Makan yan an ye baara fɛn fɛn kɛ a bɛɛ kɛra ka ɲɛ pour le moment problème gɛlɛn foyi an ma problème gɛlɛn foyi ye tout va bien pour le moment vraiment n bɛ agent Shirifula fo a n'a ɲɛmɔgɔ karamɔgɔkɛ. Bon en tout cas an ye fɛn fɛn ye ka na se fo bi ma a fɛn bɛɛ kɛra ka ɲɛ a diyara an ye kosɛbɛ yɛrɛ de a bɛnna ma an bɛ Shirifula agence mɔgɔw bɛɛ fo an b'a ɲɔgɔn fo n'an cadreur ani karamɔgɔkɛ n'o ye Sirifou Ousmane Madan Haidara ye an b'o fo nin waro ɲuman in na vraiment on est vraiment content a diyara an ye a bɛnna ma kosɛbɛ. Shirifula ne faamuya min sɔrɔ a la mɔgɔ tɛ da mɔgɔ la f'i n'a ka taama Shirifulakaw an dalen b'u la ka kɔrɔ mais an n'aw taamana danaya tɔ sabati la bani min ye Mali kɔnɔ an bolo an b'a dɔn an nana aw kɔ aw de ye bani ka mɔgɔw ye a ka baarakɛlaw a n'a denw u ye fɛn min ye an y'a ye an bɛ taa langali fana o don an taara Madina misiri la musokɔrɔba don a ka sabara bununa kɔ a tununa quoi Nafisatu y'a sina sabara bɔ a y'a di muso in ma an n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ maabaden don an ko an b'an ta bɔ k'a d'a ma a ma sɔn a sinankolo de taamana ka sabara bɔ k'a di musokɔrɔba in ma an sera bitigi la a ye dɔ de san k'o don ka sɔrɔ ka k'o de di musokɔrɔba in ma ka sɔrɔ k'a ka sabara minɛ depuis anw nana kɔngɔ m'anw minɛ minɔgɔ m'anw minɛ donc min ye o de y'o ye o aw ye kunfinw taama ɲɔgɔn di parce que mɔgɔ caman bɛ jamana min ma kalan min lafaamuyalen tɛ donc an nana kɔ fɛn min kan ka fɔ yɔrɔ min a b'o fɔ an b'a fɔ donc mɔgɔba yɔrɔba si tɛ an ma min jira anw na ne a jara kun ne se bɛ mɔgɔ kɔni na Mali ka bon jama ka ca n'o tɛ wala se bɛ mɔgɔ la n'o kɔni bɛ fɛ ka faamuyali sɔrɔ Makan ko la o bɛ na Shirifula de fɛ parce que ala ye min kɛ min ye o de y'o ye o walahi o de y'o ye koyi bani ye min ye Mali kɔnɔ an b'o dɔn wa a jɔnjɔn bɛ ten a denw bɛ ten u t'u yɛrɛ pisaya anw ma n'an y'an sigi u b'u sigi n'an y'an jɔ u b'u jɔ hali ni minɔgɔ b'an na ni ji b'u da kɔnɔ u b'a b'u da kɔnɔ k'a d'anw ma walayi ko bani y'a denw jɔyɔrɔ fa fajigifadenw ni bajigifadenw de b'a bolo walayi an dala ala ni kira la an dal'u la
bana an bɛ sa ka jɔnya juru la an b'aw kɔ f'an ka saya don a bɛ mɔgɔ bɛɛ taama ɲɔgɔn bɔ ala k'a bolo ma a ka baara la kɔngɔ maa minɛ minɔgɔ maa minɛ an ma fɛɛrɛ an ma fosi depuis aw nana sɛ jiralen fɛn bɛɛ an ye numu ye jikalan dɔrɔn de b'an ka so depuis aw nana kɔni i m'a ye fo k'a nugu donc an bɛ dugawu k'a ye yarabi ala k'a bolo ma a ka hɛrɛ la yarabi ala k'a n'a nafa an nana bato minɛ yarabi ala ka bɛɛ lajɛlen ka bato minɛ mara ni a bilala jɔyɔrɔ min na yarabi a dila a tigi ma yarabi ala ka place in ala k'a ka bolo hɛrɛ yarabi ala ka faso bɔ nɔgɔ la yarabi hami gɛlɛ min b'anw kan gɛlɛya jugu min b'an ka jamana kɔnɔ kɛlɛ jugu min bɛ yarabi ala ta'ala k'a bɛɛ bɔ yen an bɛ dugawu ka silamɛden bɛɛ ye yarabi aw nana cogo min na ala y'an kɛrɛnkɛrɛn ka na dugukolo barikamaw jira anw na an woloden sanima mun y'o kanw ye yarabi ala ka yan nani nɔgɔya o bɛɛ lajɛlen ma u y'a bɔ nafolo min na ala ta'ala ka barika don a la ne den de ye bila ka na n'o ye burama camu de ye burama camu balo a y'a mɔgɔ 3 de bila ka na an mɔgɔ 4 de kun don walahi a ti n kɔnɔ a ti n da a balalana yarabi a y'a kɛnɛ ala ka fɛn d'a ma min b'a ɲɔgɔn k'a fana ye an bɛ tanga ɲini ala fɛ ka bɔ ibilisa tɔɔrɔ ma yarabi an ba bere dunda sen o an ba bɛ garisɛgɛ gungo an ba bɛ nɛnɛ hɛnɛ an ba bɛ ni jira an ba bɛ ni piya dunya lakara bɛ o de janda an ba bere yɔrɔ bɔ wala ngo njiri ka ba ne wana bere be chana wala yamba jama be chana gara wala me muhammadu amba soko balu be ne kanda engu ko hu ngo wallu hu we ya bogare madina ya o songo wuli olo alu be chamagwe be mone arafa ye do be ye be na hawa ya be bon adama en ci be chambaye ci jara jamadu o kuli be ci ko we kanda wayu wa en suko ko be chama na chama yelesa kanna nga songo ko nanga ko songo yen nanga jangu yemu ko sabudo kanna nga songo be kanna chama yang ko lera a ci jara amba soko ba luyesa kanda lera ko me ci ko dugo be ne anga ko madina e jame jamma kayala jeyele men namba yala be more an se jirwon serusman marana haydara be o imazi ya se jirwa wa o satala ojodo pare sa be juge o ojodo wela be juge be ojo famu ken monokui be ojo we monokui be ojo seresu monokui be o chero ay yaga be o kasere yaga me o ojodo wule sa be kandan juge yaga we ka dine wa dini ku me jiriya ibrahima ne gananga dege yeji ismaila isaka gana dege yeji cicere gana dege yeji ka ko dina moni sa don wa ka ko tongono wa yala be moran ali imam serif usman madan haydara yaga ko welo be amado abarka kuli cewa be agence serfila be koro duwa kullo keren yala ko journaliste be boro amba boroso ko gidiwe journaliste courageux wallele nyinelle wakati fu nangara be canda so wala sala angara nyengara gemna yebiale me bondege ken yale abata se debi ninga fo kullo ninga funi jerse ngodungo hinalele ndon jerse ni et puis yeme ko fubere torose bollo sabira wan fen kolo parce que be yeme be ne fen ko don wa ci jawolo ko ngodungo hinalele jara don jerse ni kabako don be ye be agence hinana chamba ci je ko kolo be yefu be kan don yo sama amba kan do fese ma agence serfila be ko do okuli be chana gara wala sa ye be bo one fu ye be ligue sa basi fen kolo agence serfila journaliste guide yeme serusman madana haydara dumara kulo be fudo amba bori be bo onu dogo en janfu amba yugo na toro amba funi namba ira amba fu kuba namba ira ne fen namba yala sa amba wala kara yumini me be odo menga maso ne fen piansa yaga yala nangaran sama a hiji yele me aduguru gon kwa a pien yaga hiji yela aduguru gon a sagatarama yala a goso lera yaga yala a jekele lera yala be ya alkabani kuba pien nuna kolomi ya daga juma daga yaga be yaga piensa be chile yaga me kolome be bire bialo ka be kuba pien nuna kolomi ya daga duwa kulle sabudo dogobo bogele amba dumara amba gersege gungo commerçant yaba amba gara ko amba ndese o salli ala rasul allahumma ahillahu علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام اللهم نسألك خيره وخير ما قدرت فيه ونعوذ بك من شره وشر ما قضيت فيه أنت على كل دعاني يا كنيسي أني لمنياي أني كيسي أني إسلامي أنت على أمي تلي كل هيرلا أني هيرلا
yɛrɛ latigɛ an bɛ tanga ɲini fɛ ka bɔ kalo in tɔɔrɔ ma ani ye tɔɔrɔ min latigɛ amin. nin tun ye agent Sherifila taamadenw ka kulu filanan ye tumana min na u ɲɛ dara zelihija kalo kan n'o ye hiji kalo ye an ka bamanankan na seliba kalo u ɲɛ dalen o kan u ye nin duwawu don kɛ u yɛrɛ kun ye ala bɛ se ka kalo in kɛ an ka hɛrɛ kalo ye ka kɛ an ka limaniya kalo ye ka kɛ an ka jidi kalo ye an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli o duwawu minnu kɛra ala k'o kelen kelenna bɛɛ lajɛlen minɛ ni an bɔra yen an bɛna kulu sabanan mɔgɔw olu fana wulila tawafu ni boli kɔfɛ ni ka taa bɔ yɔrɔ sahalenw na ka daminɛ mina ka taa arafa yira u la ka taa kɛnɛw yira u la kɛnɛ minnu hiji baara mana daminɛ u bɛna se a yɔrɔw la nka yan'u ka se ka taa yɔrɔw cogoya yɛrɛ yira u la ka lakalilikɛw ye k'u ladɔnniya la o kumana fɛ n'a don sera n'u taara se a kɛnɛ kan o tɛna kɛ balina ko ye bilen ɲɛfɔli bɛ k'an ye Umar Jabate fɛ Sheikh Damari. an bɛ ala tanu k'ala barikada an bɛ yɔrɔ min na bi an nisɔn ka di an fari fonini nɔ k'a sabu kɛ min ye agent Sherifula taamadenw n'ala sɔnna bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ Magan jamana kɔnɔ o la fɛn min tun ka gɛlɛn ni mɔgɔ a fɔ maaw ye ko nin bi kɛ n'a ma kɛ o de ka gɛlɛn surtout an karamɔgɔ n'o ye Sherifukɛ ye a ye lahidu min ta ale de tun bɛ na ni maaw ye Magaya a ye maaw ye u b'u minɛ cogo min na a ma bɛn a ma a ye ala dali wala n'i ye se kɛ ne bɛ agent dɔ créer n'ala sɔnna pour que mɔgɔw ka baara ka se ka ɲɛ u bolo n'ale y'o lahidu ta ni ale yɛrɛ tɛ yan anw mun b'a baara la fo anw ka o de lahidu kan dafa n'o kɛra a bɛ lɔn sa a ye lahidu min ta ni ala cɛ a dafara o la folikɛlaw mun bɛ Madina ani ka taa se Magan a bɛɛ kɔni kɛra an filɛ kulu min kɛrɛfɛ karamɔgɔ Hayidara bɛ na ni mɔgɔw ye yan don min na mɔgɔw tun b'a nɛni de wallahi Hayidara de kɛra sabu ye ka farafinden yɛlɛ Jabalu Nuru la k'i bɛna ziyara a da bɔra cɛ fɔlɔ min na o ye an karamɔgɔ Hayidara ye ani mɔgɔ mun tun bɛ na mɔgɔw tun b'a saboter k'a nɛni ka kumakolon bɛɛ fɔ a ma mɛ a sabalila nka bi a filɛ mɔgɔ bi ni k'i bɛna Magan f'i k'a fɔle ko n'an sera ko an bɛ taa nin ziyara kɛ donc Hayidara de y'a daminɛ kumakolon bɛɛ fɔra a ma nka bi mɔgɔ si tɛ publicité kɛ f'i k'a fɔle ko aw ta ka taa nin yɔrɔ bɛɛ yaala donc an bɛ Hayidara de fo k'a barikada a ye fɛn fɛn fɔ silamɛya kɔnɔ a n'a ye ko kɛ silamɛya kɔnɔ a bɛɛ wulila ka jɔ bi a sen kan o la an ka avion fɔlɔ mɔgɔw n'o ye le 20 ye olu nana filanan fana mɔgɔw nana ziyara kɛ anw mun tun ye sabanan ye bi tun ye anw ka ziyara don ye nka an bɛɛ b'a kalama ni don dɔ sera ka bɔ bɛ arafa fɛrɛnbɛ nka hidenw fana y'a faamu ala sɔnna an ye mobili mun ta komi arafa an taara ziyara don n'i taara i ma taa cogo cogo i bɛ taa arafa mɛ an sera ka bɔ an tɛmɛna ka taa Jabalu Zuhur la an bɔra yen ka na yani an taara Mina ka taa Muzalifa shetana saba fana k'a bɛɛ yira o la Ibrahima yɛrɛ ka kantigɛli kɛ yɔrɔ min na an y'o fana bɛɛ yira o la ka na a laban yɔrɔ min na o de ye Jabalu Nuru ye komi a yɛrɛ ɲɛ banna o kɛrɛfɛ an b'a fɛ n'an bɔra yan an bɛ tɛmɛ masjid jinni na hali n'an ma jigin nka an bɛ to kare kɔnɔ ka masjid jinni yira o la ani Maalat o ye Maalatu ye kaburu de ye kira yɛrɛ furumuso a n'a Abu Talibi olu bɛɛ dalen bɛ o kaburu so in de kɔnɔ ni ala sɔnna a ma an b'a ɲini setigi ala fɛ taamaden bɛɛ ala k'a bɛɛ ɲuman bɔ depuis an nana fɔ bi an ka taamadenw na maa si sen ma kari maa si bolo ma kari maa si fara ma dɛsɛ hali mun b'a kɛ wotoro la bɛɛ lafiyara an karamɔgɔ an b'a ɲini setigi ala fɛ hami min b'a yɛrɛ la bi anw t'o dɔn nka ala b'a dɔn yarabi ala k'a wuli k'a bɔ a kan a denmusow n'a dencɛw yarabi ka baraka don bɛɛ la yarabi ala k'o kan ye k'an yɛrɛ sigi fana ka taa yɛrɛ hɛrɛman sɔrɔ yarabi ala k'o kan ye a bɛ ɲamaya minɛ yarabi ala k'a kɔlɔsi ala k'a lataga wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Biro belebele min sigilen do Magan jamana kan walasa Mali hijidenw k'u ka kunkow bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ i k'a dɔn k'a fɔ Mali agence ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen taara ɲɔgɔn ye belebelekɛ ye ka hakili jagabɔw kɛ i k'a dɔn k'a fɔ hijidenw ta cogoya Mina kɛnɛ kan ka u ta fɛnɛ ka bɔ Mina ka taa n'u ye Arafa kɛnɛ kan o baaraw bɛɛ lajɛlen u taara ɲɔgɔn ye kɛ olu kan ni ka tila ka kunnafoni di kɛ Maliyɛn kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma kunnafoni jugu minnu carina k'a fɔ o ye hijidenw sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ ka nkalonw démasquer ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔ kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye o baaraw kɛra ni ka bɛn tarata don tɛmɛnen ma fɛn minnu bɔra o kɛnɛ in kan an ka jɛ k'o baaraw seereya. Yan'an ka don lajɛrɛ in kan fɔlɔ an bɛ foli ni waleɲuman dɔn ta ka Sherifula n'a jabala n'a baarakɛla mɔgɔ bɛɛ lajɛlen n'a lamɛnnikɛla bɛɛ fo fɔlɔ ko ala barika ala folen kɔfɛ an ala tannen kɔfɛ k'u tanu k'u barikada ala k'u bolo mɛn u ka baara la ala ka kɛ baara dumɛnen ye o kɔfɛ tuguni yan'an ka se lajɛ in fana ma kunnafoni lankolon dɔ kun carina Mali kun kan
an ka kan ka an da se o ma an bɛ an balima lamɛnnikɛla bɛɛ ladɔnniya k'a fɔ mali bɛɛ tɔgɔ la an minnu n'an ni an ka faamaw bɛ ka baara kɛ mali hijiden ka lafiya n'a ka tɔbɔtɔli kama maa kelen tɛ yen kabi nali daminɛna ko dɔrɔgu yɛrɛ min ka minɛ na a kuma carina diɲɛ kɔnɔ mɔgɔw y'an ɲininka a la bɛɛ k'i hakili latigɛ o la an bɛ yan su ni tile taa ka segi la aéroport kɔnɔ maliyɛnw latɛmɛni an'u ka minɛnw latɛmɛni o kelen ma ye fɔlɔ saudiya dugukolo sanfɛ donc kunnafoni jugu don lagosili kunnafoni don fasoden juguya kuma fana carini don a ma bɔ lasili o lasili la sabu silamɛya b'a ɲini an fɛ fasoden ɲumanya b'a ɲini an fɛ an ka kɛ tiɲɛ fɔlɔw ye hɔrɔnya fana b'a ɲini an fɛ o tuma na an bɛ kuma in daminɛ ni o de ye fɔlɔ o kunnafoni y'an tɔɔrɔ kosɛbɛ nka an bɛ balima bɛɛ ladɔnniya tiɲɛ tɛ bi tiɲɛ tɛ sini a ma kɛ bi a ma kɛ sini wa an b'a ɲini ala fɛ a kana kɛ fiyewu ala kana ni ɲɔgɔn tɔgɔ jugu se mali ma o tɛmɛnen ko an ka bi sigiw kɔnɔna kumaw a bolila an ka baara bolodako ɲuman de kan an ni muasasa cɛ n'o ye an jatigiba ye olu de bɛ hiji ko bɛɛ ɲɛnabɔ olu de bɛ jatigimisɛnninw da an ma ni mali biro tilan bɛ 4 ye ka taa o jatigimisɛnnin ninnu ni ɲɔgɔn cɛ i y'a faamu n'o ye biro 35 36 37 38 olu ɲɛmɔgɔw u tun ye laɲini dɔw kɛ ka kunnafoni dɔw se an ma an nana sigi ka kuma o kunnafoni ninnu de kan k'a walawala k'a fɛsɛfɛsɛ an ka kan k'an kɔsegin u ma 19h walima 20h waati an n'u ka taa fan fila sigi kɛ k'a ko bɛɛ lajɛlen da kɛnɛ kɔnɔ kunnafoni kun fɔlɔ kun y'o ye bon sigikun filanan o ye an ka transport rotatif ko ye komi o y'an laadala kɔrɔfɛn ye hijidenw bɔtɔ Makan ka taa Mina sigi la an'u tali ka bɔ Mina ka taa Arafa ka taa selibakalo tile 9 kɛ an'u bɔtɔ Arafa ka na Muzdalifa ka na tɛmɛ Mina k'u sigi Kokura sitanɛ tile 3 bɛlɛkirinw kama walima tile 2 bɛlɛkirinw kama ni maa min teliyara kuma fan filanan bolila o kan an'u baaraw ton cogo an'u kaarew hakɛw dɔnni an'a mɔgɔw bɛ taa point minnu na bon o point ninnu kɔnɔna na sa mali hijidenw ka kan ka taa point 8 ɲɔgɔnna na i n'a fɔ Musfala ani Konkariya ani Umgada ani Kawashki ale ni Jarwal ale ni Kudei ani Ruseifa o n'a ɲɔgɔnnaw ninnu ye point ye hijidenw bɛna taa kari la yɔrɔ minnu na ka taa Mina donc o ko fana baara tɔ ɲɛnabɔli ni o tirage kɛli o baara bila mɛ commission bolo su in na ka se sini ni ɲankuma waati ma o kuma baara ninnu sigi in kɔni kɛra sigi hɛrɛma ye an n'an ka ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ parce que mali délégation générale n'a ɲɛmaaba ye an balimakɛ jaabi ye o ka dankan ye an balimakɛ Kamara ye colonel Kamara ye an'u ka délégation tɔ maa bɛɛ lajɛlen ani superviseur n'o ye Abibu Kani ye olu ka yamaruw kɔnɔna na hiji daminɛ o daminɛ an bɛ jɛ ka sigi kɛ ka baaraw ɲɛ jira ɲɔgɔn na ka taabolow n'a kungow n'a ɲɛɲɛw tɛrɛmɛ ka kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ ka kɔn an tali ye Mina o sigi fɔlɔ de kɛra bi an b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɔ ka dugawu kɛ an ye ala ka baara ninnu ɲɛ an bolo ɲinɛ hiji ala ka tɛmɛ hɛrɛ la sini kɛnɛya ala ko k'a kɔnɔna na a dumuni ko a mobili ko a sigiyɔrɔ ko ala k'a bɛɛ ɲɛnabɔ ka mali tɔgɔ duman y'a kɔrɔ k'an ɲuman se ka taa ba maliba sɔrɔ yen nka an ti bɔ kuma in kɔnɔ fana f'an ka kuncɛ ni dugawu kɛlen jamana ye jamana ala ka kolo suma jamana ala ka kolo suma fitinaw ni ŋunuŋunu ni mankan misɛnnin minnu b'a kɔnɔ ala k'u ban hɛrɛ la an ɲuman nana cogo min na k'u yɛrɛ ɲuman to ala k'an ɲuman se ka t'u ɲuman sɔrɔ yen ala k'a ka alakiraba kanu kosɔn sallallahu ala muhammadin auzubillahi mina shaitanir rajim yani n ka don kuma fɔlɔ n bɛ ala barikada o mana bɔ yen tuguni n bɛ an ka autoritéw bɛɛ fo n bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo k'a yira k'a fɔ gouvernement an ka mɔgɔw commencera ka na Maka kunba fɔlɔ ni filanan bɛɛ sera yan kaban maintenant o bɔlen kɔfɛ an ka bi sigi kun ye kun fila ye a kun fɔlɔ ye mun ye ani agent privé ka se ka ɲɔgɔn dɔn ka kuma Mina ni Arafa tagali ko parce que an bɛna don nin tile fila in na an bɛna tagali daminɛ o la donc o kɔnɔna la gɛlɛyaw ni fɛn minnu bɛ se ka sɔrɔ o la donc an sigira ka ɲɔgɔn ye o ko kan ani transport bɛ se ka organiser cogo jumɛn hijidenw bɛ se ka bɔ Makan ka taa Mina ani Arafa cogo min na donc an y'an ka bi sigi kun bolila o de kan donc alhamdulilayi an ye ɲɔgɔn faamuya la a kun cɛra ɲuman kan donc n bɛ bɛɛ lajɛlen fo n bɛ maliyɛn bɛɛ fo donc hijidenw kɔni bɛ yan baasi ma maa si sɔrɔ alhamdulilayi rabil alamina depuis an bɔra Medine fo ka na se Makan yan nɔ alhamdulilayi an bɛ ala barikada an ɲuman bɔra an ɲuman sera yan nɔ donc an bɛ ka labɛn kɛ sisan nin tile fila in na ka taa Mina ni fɛn na donc an bɛ dugawu kɛ ala ka jamana in kolo suma
ya rabbi ala ka jamana kulusuma ya rabbi ala ka bɛɛ ɲuman sigi hɛrɛ la ka taa maliyɛn bɛɛ ɲuman sɔrɔ hɛrɛ la ala ka hɛrɛ lajigi jamana in kɔnɔna la balaw bɛ jamana kɔnɔ ala ka gɛlɛya in ban pewu ala ka balaw in ban pewu ala k'o kɛ kira muhamadu sallallahu alaihi wasallam bonyana barika kama i n'a fɔ aw bɛ a kalama cogo min na an bɛna don hiji baaraw yɛrɛ de kɔnɔ sisan o hukumu kɔnɔna na agent shirifila taamadenw gidiw ye taamaden bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan maa 600 ani dɔɔni ka u sigi kɛnɛ kelen kan ka u ladɔnniya u bɛna don baara min kɔnɔ o de ye hiji yɛrɛ baara ye ka daminɛ minasigiw la fo ka taa se arafa kɛnɛw ma o kumana fɛ o kɛnɛ ninnu kan a man kan hijiden kɛ baara minnu kɛ u ye u ladɔnniya ni baara bɛɛ lajɛlen na ni ka ɲɛfɔli k'u ye k'u kunnafoni sabula maa kunnafoni ni o donna baara kɔnɔ a ladɔnniyalen kɔfɛ i k'a dɔn k'a fɔ baara bɛ nɔgɔya a bolo kosɛbɛ kosɛbɛ wa a b'a la ka fɛn min ɲini ni o ye baraji ye ani dabama a ka teli ka o sɔrɔ nka maa min bɛ don baara kɔnɔ a kunna sirilen a tɛ baara yɛrɛ kɛcogo dɔn baara bɛ gɛlɛya o bolo kosɛbɛ kosɛbɛ o kumana fɛ o sigi min farala agent shirifila gidiw ani taamadenw cɛ an ka jɛ ka o baara kɔntarandiw lajɛ Balik Jabate nɛn kan wala an bɛ yɔrɔ min na sisan ni Alahu Taala ka jɛn ye an sera hiji waati ma n'a bɛ fɔ o ma ko arafa komi an karamɔgɔ n'o ye Ase Sherif Usman Madan Haidara a y'a ɲɛfɔ an ye a ko baara o baara n'an b'a kɛ an ka hijidenw lakala la fɔlɔ ka bɔ a kalama n'o kɛra baara bɛ nɔgɔya anw bolo a bɛ nɔgɔya olu yɛrɛ bolo k'a daminɛ Mali kɔnɔ fo ka se an bɛ nɔ min na ni baara min waati sera an bɛ jama lajɛ ka o yira jama bɛɛ la ka bɛɛ bɔ a kalama bɛɛ fana bɛ lafiya komi Ala y'a kɛ umra tɛmɛna ka ban an sera hiji ma an kun ye jama lajɛ bi n'o ye shirifila taamadenw ye maa 500 maa 2 k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka se k'u kunnafoni k'a lɔn k'a fɔ umra kɔni tɛmɛna nka an bɛna don baara min kɔnɔ sa o de ye hiji ye parce que fɛn 3 de don a bɛ fɔ o ma ko ifrad a bɛ fɔ o ma ko kiran a bɛ fɔ o ma ko tamatu nka an bɛ an ka hiji ye min ye o de ye tamatu ye kira yɛrɛ kumana fɛn 3 kan a y'a yira ko tamatu a y'o de fisaya ka tɛmɛ bɛɛ kan ka sɔrɔ ka ifradu da o kan walasa n badenw ayiwa komi hiji ta fana n'o ye arafata ye a selen don fo an ka hijidenw fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛ siri cogo f'u ye umra banna an bɛna hiji daminɛ n'o ye labɛyika allahumma hajjan bɛɛ ka bɔ o kalama ni tafe fana tara n'o ye an ka ihramu ye an kan k'a yɛrɛ kɔlɔsi fɛn mun na n'o ye ni ihramu tara ka ban hijiden man ka fɛn mun kɛ k'o bɛɛ lase o ma kunsigi tɛ tigɛ sɔnifara tɛ tigɛ silibu tɛ don tiriko tɛ don soulier tɛ don parfum tɛ fiyɛ tuguni fula tɛ don an kunkolo la tuguni an tɛ muso kuma fɔ ayiwa ni somɔgɔw ye hali ka taa se an furumuso ma n'a bɛ kɛnɛ kan i se ka maga la ni damu ye an y'o bɛɛ lase o ma hali n'i dara ni minɛminɛ y'i k'i se k'a fa nin ye mazuratu ye an y'a bɛɛ f'u ye nka min ye musolamɔgɔw ye sa ka payini jigin u ɲɛ na ani ka gan don u bolo la o de bɛ don u ni cɛw cɛ mazuratu la an ye nin bɛɛ ɲɛf'u ye wa arafa taga fana kari mun b'an ta fana an kumana o bɛɛ lajɛlen kan o k'a to mɔgɔkɔrɔbaw ka don fɔlɔ ka musow fana don ka sɔrɔ ka se denmisɛnw ma bari n'i ma kuma ni mɔgɔw ye u k'a dɔn k'a fɔ anw de ye denmisɛnw ye fo anw k'a to mɔgɔkɔrɔbaw de ka bila anw ɲɛ a bɛ baara tiɲɛ an bolo wa n'anw sera min na an bɛ taa ka taa lɔ 2 seli min na n'o ye kasuru ye seli fana lɔ 2 lansara lɔ 2 fitiri lɔ 3 safo lɔ 2 n'o kɛra ka ban dumunikɛ kɔfɛ an bɛ bɔ k'an kunsi arafa n'an taara se arafa mɔgɔ bɛɛ donnen kɔfɛ ni mɔgɔw lafiyara dɔɔni an bɛ sɔrɔ ka baaraw daminɛ nka dugawu min bɛ k'a kɛnɛ kan an da sera o bɛɛ lajɛlen ma seli min fana bɛ kɛ arafa kɛnɛ kan n'o ye salatu takdimu ye an y'o fana fɔ jama ye parce que k'a sabu kɛ lansara de bɛ ta ka bɔ lansara pilasi kɔnɔ k'a fara seli fana kan o la an da sera o ma n'o ye jamu takdim o la ni ala sɔnna ma an kumana arafa tile bɛ taa ba tuma min baara min fana bɛ kɛ o kɔnɔ n'o ye k'an jɔ k'an ɲɛsin alikaba ma do laban min bɛ kɛ k'an ɲɛsin namara ma an da fana sera o ma an bɛ tila ka bɔ yen ka na Muzalifa bɛlɛ 49 an bɛna o fana tɔmɔ fitiri ni safo seli kɔfɛ ni ka sɔrɔ k'an kunsi mina ma ni dugusɛ gɛrɛ ka bɛn jumasi ma an bɛ sɔrɔ ka taa jamaratu la min ye musow ye olu ka mabɔ a la an b'u ka bɛlɛw minɛ ani cɛkɔrɔba mun n'o se ka jama ka puseli ɲɛ an b'olu fana ka bɛlɛ minɛ k'a tilan ɲɔgɔn na an bɛ taa fili denmisɛnw kan bɛ taa bɛlɛ fili nka mɔgɔkɔrɔba bɛɛ bɛ to tantan kɔrɔ ni tile 3 banna ou bien tile 2 sigi banna komi ala kumana bɛɛ kan wa man ta'ajjala fi yawmayni fala isma alayhi wa man ta'akhara fala isma alayhi liman ittaka ala kumana nin bɛɛ lajɛlen kan an bɛ sɔrɔ ka baara kɛ komi a y'a fɔ cogo min na an karamɔgɔ y'o de fɔ an ye sirifukɛ ko an ma n'an nana an ka mɔgɔw kɔlɔsi mɔgɔw faw de bɛ an bolo mɔgɔw baw de b'an bolo an fana ka laɲini ye fɛn min ye ale ye layilu min ta ni ala cɛ
o bɛ se ka dafa cogo di an fana ka laɲini o de ye an bɛ safo de ka kɛ o la an b'a ɲini Ala fɛ baara ninnu Ala k'a ɲɛ an kun bɛ lajɛ min na bi o lajɛ kun ye Arafata bɛ kɛ cogo di labɛn bɛ kɛ cogo di n'Ala sɔnna an kun b'o de kɛnɛ kan an y'a dɔn bɛɛ fana ka faamuyaba sɔrɔ nin ko in kɔnɔ kosɛbɛ n'an alamisa tile banni n'o ye jumasu ye an bɛ minɛn siri ka bɔ Magan bɛɛ b'an kunsi min na ma taama Ala k'a nɔgɔya yarabi an bɔra ka soma mun to Ala kana haram don an n'u cɛ o ye duwawu min kan ye Ala k'a minɛ an karamɔgɔ n'o ye Sidibukɛ ye a y'an kalifa Ala ma kalifa in Ala k'a minɛ Ala kana haram don an n'a cɛ an bɛ duwawu k'ale yɛrɛ Ala k'a kɔlɔsi a fana ko an ma an ka duwawu kɛ Maliba ye Mali Ala k'a bɔ bolo la Mali Ala k'a sutura tiɲɛni kɛra mun b'a kɔnɔ yarabi Ala k'o baraka ban Ala k'o faga ban wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Fɛn min fɔra an ye o ye Arafa taali ye o kumana o n'o damu o minataw a n'a latigɛw a n'a labɛnw o de fɔra an ye o kumana n'o fɔra i ye an de y'a faamuya sɔrɔ a la o kumana an ka kan ka foli kɛ awa sirifila kɔni hejiden ye maa dulon mɔn'o rɔ kaba a se tɛ maa ye maa dulon mɔnna nɔ ladomu min bɛ a tɛ dɔwɛrɛ la o kumana sirifikɛ a ka kan ka a ko n'a ɲɛ a ka kan ka ko n'a ɲɛ bɛɛ minɛ kelen ye Ala ka maa don o kumana o ko n'o ɲɛ o ka kan ka minɛ kelen ye ne kɔni b'a ɲini hejiden bɛɛ fɛ bɛɛ ka bonya d'a kan bɛɛ ka bonya d'a kan denmisɛnninw kan a ka maa marataw kan ne kɔni kun bɛ min ɲini y'o ye ka heji in kɛ hɛrɛ lɔ k'a laban hɛrɛ lɔ bɛɛ ka kɛ muso kelen nin ye nin ɲɛna cogo min na a k'a to a tɔ n'i ka ɲɛ o cɛ cogo rɔ n'o tɛ n'i tɛ sɔn nin ma ne ye sɔn nin ma n'an bɛɛ kɛra muso kelen nin ye anw n'a mɛn de hɛrɛ ɲini de la wa n'anw n'a mɛn hɛrɛ ɲini na n'anw y'o kɛ bonɛ ye ɲɔgɔn bolo hɛrɛ in tɛ sɔrɔ dɛ o mana ni maa maa ye se an bɛɛ ka kɛ muso kelen nin ye ka denmisɛnnin ninnu t'u danbe la o de ka ɲi anw ma dɛ wa Ala bɛ sɔrɔ min kan de y'o ye Ala maa ka fɛn tɛ se Ala ma anw ne ka ɲɔgɔn ladon ko ɲuman o de ye Ala sago de ye Ala sago tɛ fɛn wɛrɛ o kɔ n'o tɛ maa ka bɔnɛ bɛ se Ala ma wa maa ka tɔɔrɔ tɛ se Ala ma i t'a yɔrɔ dɔn yɛrɛ o kumana n'anw y'a sera ka se ɲɔgɔn kɔrɔ cɛ ni muso an bɛ ka kɛ muso kelen de ye an ka heji bɛ minɛ nka n'anw m'o kɛ fo k'a kɛ bɔnɛ ye nin mɛn ta a tɛ minɛ dɛ o kumana ne ka kuma kɔni ye nin ye a ka to bɛ nin kan salamu Muhamadu. N bɛ se ka min fɔ sirifula ye sirifula kadiriw awa n m'a dan sɔrɔ o la k'aw fo k'u tan don walayi n m'a fɔ ko ansansi jɛ ka jugu dɛ mɛ sirifula sansi ɲɔgɔn si tɛ ansansi rɔ a sirifula kadiriw ne k'u fo k'u tan don depuis an nana ne bɛ lottori min kɔnɔ don o don Jabate bɛ taa n fo don o don Jabate bɛ taa n fo mɛ n b'a fo k'a tan don a bɛna Basiri ma sama bɔ kɔrɔkɔ Ala saba bonya b'a la lajikan min bɛ n bolo baara in kɔnɔna la sirifula sejidenw de u bɛɛ k'i kadiriw fo u bɛɛ k'i kadiriw fo ni kadiriw tɛ sirifula hajidenw u tɛ lafiya parce que an ye ansansi siyaman yelaw fɛn o fɛn jɔ bɛ taa minɛn ta ka taa i jɔ fɛn na depuis an nana an bɛ an ka lottori kɔnɔ dɔrɔn dumuni bɛ taa an sɔrɔ yen dumuni bɛ taa an sɔrɔ yen cogo min na dumuni bɛ taa an sɔrɔ yen ka kadiriw fo k'u tan don n kɔni ta le ye nin ye. an ka bidon ja yirata aw la o ye kulu belebeleba ye min bɛ Sawudiya jamana kan n'u b'a wele ko Jabalu Sawuri dɔw fana b'a wele ko Jabalul Hijrati Sawuri kolo ni Magan cɛ kilomɛtiri 4 bɔ ɲɔgɔn don a bɛ haramu belebele in kaɲa ka yan fan fɛ ka bɔ kulu in dugu ma ni ka yɛlɛ a sanfɛ a bɛ se kilomɛtiri 748 ma donda belebele fila bɛ kuluwo in na kelen bɛ kɔrɔn fɛ wa kelen bɛ tilebi fɛ nka tilebi fɛ da alakiraba n'a jɛɲɔgɔnkɛ donna yen de Bubakari tiɲɛtigi ni ka t'u ɲɛma dogo Magan Kurɛsiw la u ka fasobila sen fɛ n'an ko a ma ko hijira ka bɔ Magan ni ka taa Madinɛ dugu nɔrɔma in kɔnɔ
u ye su 3 kɛ nin kulu in wo la. Kurɛsiw bɔra nin ka u ɲini fan bɛɛ lajɛlen fɛ, sabula magama baw tun kɛn bɛ ka ɲaamɛ 100 labila maa ye maa min mana se ka na ni alakiraba ye a n'a jɛɲɔgɔnkɛ, a kɛra u ɲɛnama ye walima u salen. Ka fara daba ma ka dɛmɛ a n'a ka fasamanjiya kan, Kurɛsiw taara se yɔrɔ la hali n'u tun ye u senkɔrɔla filɛ, u tun na alakiraba ye walima Bubakari tiɲɛtigi. Nga Ala farala u maa 2 kan k'u to kuluwo in kɔnɔ. Tigɛ ma se ka kɛ u la fiyewu. O kulu in de filaw ɲɛkundilenna. Ni dɔw ko a ma ko Jabalu Sawri, wa dɔw yɛrɛ ko a ma ko Jabalul Hijrati. Wa siraba min bɛ kulu in kɔfɛ, o de bi wele ko Kawajati sira. Maaw bi tɛmɛ o de fɛ foro fo ka taa se Jida aéroport la. Agent Sherifila taamadenw u taar'u ɲɛ da nin yɔrɔ hɔrɔmalen yɔrɔ sahalen in kan min ye alakiraba tɛmɛyɔrɔ dɔ ye. An b'a deli dabama fɛ Ala min ye kira kisi a n'a jɛɲɔgɔnkɛ ni ka fara u kan ka kɛ u sabanan ye. Ala k'an ka Mali kisi ka bɔ ɲinibaa jugu tɔɔrɔ ma. Ka dabama wele a tɔgɔ sanumanw la o ye muminunw ka kɛlɛkɛ minɛn ye. O de kosɔn an karamɔgɔ Alil Makam Faalul Khairat a y'a ɲini hijiden sanumanw fɛ u mana jɔ yɔrɔ o yɔrɔ la hiji taama kɔnɔna na u kana ɲina an faso Mali kɔ, u kana ɲina ka duwawu kɛ jamana ɲɛ ka duwawu kɛ alisilamɛ jamanaw ye. O hukumu kɔnɔ u ye duwawu belebele min k'an ye an ka bidon duwawu an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka mina fɔ. Awa ne kɔni dɔn mun bɛ n bolo Sherifkɛ sijan kini Ala k'a d'an ma, mun ye Haidara sijan kini Ala k'a d'an ma, Yarabi sijan kini Ala k'a d'an ma, ani labanko ɲuman o de ye arijɛnɛ ye, Yarabi Ala k'a d'an ma, an diɲɛ sigi Ala k'a ɲɛ d'an ma fo ka se lahara ma. Seydi Bukir la hɔrɔmɔ, ani Seydi Umar la hɔrɔmɔ, ani Seydi Ismail la hɔrɔmɔ, ani Seydi Ali la hɔrɔmɔ, ani Fanbaw la hɔrɔmɔ, ani Silaɲuman la hɔrɔmɔ, ani Muhammad Rasulullah sallallahu ورحمة الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذ سنته ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا اللي يشفى عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديه وما خلفه ولا يحيطون بالشيء من إله إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يجي حضره جنب بلو على كان شام لا رب بلو على كان شام جمنا بلو على كان شام أنا قرق على كان شام ورحمة الله قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزل الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير هيرا كما لك هدام جمال هيرا لك هدام انا قرجك كما لك هدام انا لبانغو جما لك هدام تشبين له هرمو انا قران له هرمو انا عرفه له هرمو اني مكه له هرمو اني افهم له هرمو انا سليم له هرمو انا صلاه له هرمو اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله كما صليت ورحمت وباركت على محمد ولا آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم ولا آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة أنك الدنيا على كان يقدم فكس الله على كبيك شباب له هرمو أنا سيد بكر له هرمو أنا سيد أمار له هرمو أنا سيد إسماعيل له هرمو أنا سيدنا علي له هرمو أنا هجين له هرمو يا مولانا أنك على كان نقيه أنا بفنقو في على في على كان نقيه أنا بفنقو في فانا يني هير على كاداما أنا قرجع شاما أنا كورتا أنا درجة على كاداما أنا قرجع شاما أمريون شاما أنا موجود لا أنا بدي موجود لا أنا سليم موجود يا رب علوك هير داما وقرجع شاما علوك داما أنا هيررا على كان شيء هيررا أنا هيررا على كان سيج هيررا. Nituye samba fulani tan kononto hiji deuka kuna foni min sorola bi sigidala ka lase awma folini walimando ambo lase awma awmunu tun sogolendo anani hiji deuka kuna foni sanga atiteme awkan shu anitle ka deli daba mafe hiji denunu ka hiji barato alaka bela jele nogoya ka ke bato minen lewye ka ke jurmu yafawiye annigi be an yurumuna alake anyada akan alaka na anto amma kumpana ka foli ni walimando la saw kelingile na bela jelema ka foli la kuma baddi anga sababu nyuma Alil Makam Faalul Khairat Mujaddidul Azam Sayyid Sharif Usman Madan Haidara alemiye ni bela jelen sababu ye wala saw ke sekato akaso kono ka hijide nga kuna foni soro foya fo magan jamana kan Madina o ka gabakuru kirun yorola ame shirif kafo aka wulika jo anaka chasirla shijan kenaya alake odi anyama alake ame ankoro ka na me nyogombulo ni alakira ba era horomaye ambi folini walnyumando la se anga tamadeuma
TV Shirifila tɔgɔ la Buya Jagili Kulubali fo ka taa se Fatumata Jabi ma ka ja ninnu bɛɛ lajɛlen yira aw la Shirifila kumaso kɔnɔna na yan Adama Kulubali fo ka taa se Musa Tarawele ma sigida wɛrɛw Ala ko yira ne na aw la wa shukran lakum fi amanillah. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك